commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Tap stand. Ni mami ma fe ka wari ci kana Mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap stand ibe aller télécharger. Yasa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana Mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda. Anga bi baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024, jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu kun bɛ di fɔlɔ fu. Nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique. Anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise ou baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la 103 de ye a papier ninnu validité 103 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda
k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don. K'a to mɔbili bolila, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la, sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falayi, i yɛrɛ ni tile, maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ni tile. Falayi, bamananw ko seli a bafa o t'a wulufa bali, sogo bɛ n'a dunba de don. Ayiwa, Super Bitɔn ka dɔnkili dɔ bɛ yen, n t'a dɔn ni e y'o lamɛn, ko dɔnkari. E ma dɔnkari lamɛn? Falayi, ne bɛna to ka abla ka dɔnkili ninnu lamɛn. Dɔnkari ale ye ŋɔni de ye. Ŋɔni min don a ma nɔgɔn dɛ. Nka Super Bitɔn ka dɔnkari kɔnɔna na, u b'a fɔ de ko sudon jama kɛra kɔɲɔ jama ye. Kɔɲɔ jama kɛra sudon jama ye. O kɔrɔ Falayi, maanifin, i bɛ ko o ko la, i ka dɛsɛ, o ka n'i ka hɛrɛ bali. Hali bi laada la an fɛ yan, ni saya ni kɔɲɔ bɛnna, kɔɲɔ bi kɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ a k'o kɛcogo ti kɛ kelen tuguni, laadaw yɛrɛ bonyali kama. Falayi, fɛn dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ, maa caman t'a la kɔlɔsi. Anw kelen de ye jamana ye, maanifin i ka furu bɛ siri ko 3 kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama. An b'an ka laadala furusiri kɛ, an bɛ taa mori furusiri kɛ, an bɛ tila ka taa kerecɛn furusiri fana kɛ mairie la tuguni. Wa a bɛɛ lajɛlen na, sariya jumɛn bɛ boli an kan ka tɛmɛ jumɛn kan? Ala k'a sɔn hakili ɲuman na. Sɔgɔmada in na, k'a fɔ tilegan in na sa, wolomasiri tabaw ka kalan bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Falayi, an b'a kalankɛso bɛɛ lajɛlen fo.
centre de formation fara école militaire kan maa bɛ yen k'a daminɛ kabini anw lakuru ta yɔrɔ fo kana se école de guerre ma an b'a bɛɛ lajɛlen fo nka foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o bila EZO kɔnɔna na colonel Siri Lamine Tarawele Bamanan ale ye ɲɛmaa ye kalanko bɛ bala ale bolo an b'a fana fo segukaw fɛ yen fala n'i bɛ bɔ Segu i bɛ fɔlɔ EZO la n'i bɔra EZO la i bɛ taa se Bafo nin bɛɛ lajɛlen bɛ Marakala sira la fala n'i donna Bafo i bɛ colonel Gawusu So fo n ye ale ye ɲɛmaa ye kalanko ta na sira fɛ nka kana ɲinɛ commandant Dominique Konɛ kɔ nka fala n'i b'a fɛ ka anw dɔn k'an dɔnkala kari Sɛriya Sefu Sanogo bɛ yen yɔrɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don dɛ wa kankɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen Bafo an b'u fo min ye colonel Gawusu So ale ka yamaruya kɔnɔna na bi tilegan in na min ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen Sanogo n'a tɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo wa fala ye dɔnkili bi da armée kɔnɔ a tɛ ko kasɛti kan dɛ nisɔndiya dɔnkiliw bɛ yen kasi dɔnkiliw bɛ yen formateur kɔrɔmatigɛ dɔnkiliw bɛ yen nka si de bɛɛ ni ne ma taa n'aw ye kan kɔnɔ aw tɛ sɔrɔsiya in faamu fala ye nka an bɛ fɛn kelen fɔ bi an ka maaw k'u hakili to la kosɛbɛ 22 tɛ armée ka fɛti ye 22 ye maliden bɛɛ de ka fɛti ye nka an b'a ye kuma caman armée jɔyɔrɔ de bɛ bonya kosɛbɛ 22 la ka tɛmɛ société civile ni an duguden tɔw kan n'o tɛ olu ka fɛti ye 20 janvier de ye nka an ɲɛ bɛ min labɛn dɔ la fala ye nin tɛ batara défilé ye dɛ ne kɔni n mɛnna n ka programme ye la n famana ka ni ɲɔgɔnna ye ko n'a banna waati min Bamakɔkaw aw minnu b'a fɛ ka taa défilé kɛnɛ kan anw ka fandanguma fɔtɔ fila ɲɛna nin ye ni nɛgɛ kanɲɛ 8 n'o ye 8h du matin ye n'o ma maa min sɔrɔ boulevard de l'Indépendance la fara anw kan i k'i sigi télé kɔrɔ i k'a lajɛ ou bien i ka tugu an kan ka taa Segu fala anw fitini nama Segu défilé kun ka di koyi aw m'aw ja o fala ye n ko 22 tun ye dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ de ye wa anw fana anw kun ti nisɔndiya fiyewu fo an k'a fɔ ko 22 sera o la sabu t'an ta ka bɔ Busɛn ka na n'an ye Segu o kɔrɔ k'an bɛ ka surunya Bamako la parce que le 30 juin a fɔra école bilara examen banna directement Busɛn hali an ti jɔ Segu village wa anw bɛ nisɔndiya kuma min ni septembre kalo jɔra fala ye sabula o tile 20 bidonya o bɛ ka anw nalen ye Segu an b'an labɛn ka 22 kɛ Segu 22 fala ye a kun ti ban de hali ni septembre banna an kun bɛ 22 tɔ kɛ hali bi i bɛ taa sɔrɔ non on ont perdu les Maliens hinɛ banna o fala ye fɔlɔ de tun b'a dɔn ko 22 wala ye togo saa dɔ la ne taara dugu dɔ la ko Kwakuru non olu ta ka jugu anw ta ye kurunkurusi de bɛ kɛ yen kabini sɔgɔma fo wula fɛ olu ka 22 bɛɛ bɛ kɛ ji kan de wa i ɲɛ bɛ tulonkɛ sugu bɛ an ka ne b'a la a ka maa ninnu nana an ka kow tiɲɛ han u ye koba caman ye koyi sinon 22 septembre ani sigi ti bɛn o yɛrɛma hɔrɔnya an b'a ɲini ORTM fɛ cɛ dɔ bɛ yen ko toile d'araignée fɛn ɲɛnamani min bɛ a ka fɛnw dilan so furancɛw la wala n'i ye o ja in lajɛ i bɛ Mali ka indépendance bɛɛ faamu nka kumaw b'a kan dɛ kow b'a kɔnɔ fana Ibrahim Ture jabɔla don Mali la yan ale ye ja in bɔ nka a bɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tacogo n'a gɛlɛya n'a furu nacogo ni kow kɛcogo kan ani yɛlɛmaw kɛcogo ja duman don an b'a ɲini n'u sera k'o bɔ ayiwa ko maa nakun ka fisa i yɛrɛ ye bi anw bɛ ka fɛn dɔ ɲini fala ye an bɛ ka fɛn dɔ ɲɛɲini nka ɲɛɲini kun tɛ Faransikaw
Faransi tile kelen ma kɛ Mali jugu ye. Faransi tile kelen Maliyɛnw m'u ɲɛngoya minɛ. Nka maa minnu bɛ politiki baara la Faransi an n'olu de ka dɛgɛ tɛ ka se ka fi minɛn kelen kɔnɔ bi. K'a sababuya kɛ mun ye? Falaye ne yɛrɛ bɛ to ka ko dɔw jateminɛ ne bɛ yɛlɛ n yɛrɛ kɔnɔ nka n t'a dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna cogo min. Olu ko ko Mali, Burkina, Niger k'olu ɲɔgɔnna fantan jamana tɛ diɲɛ kɔnɔna na. Nka diɲɛ faamaba bɛɛ lajɛlen bɛ wuli kajɔ la olu nɔfɛ k'u n'u ka baara kɛ. O bɛ faamu cogo di? Olu ka fantan, o tuma fantan sugu jumɛnw don? K'an m'an ka fantanjɛ sigi fɛn t'an bolo se t'an ye ko ayi k'an ka n'o kɛ ko daba an ye suna t'an ye. Yɔrɔ a ko gɛlɛyara sa dɛ. Aw ko se t'anw ye k'anw ɲɔgɔn Niger ɲɔgɔnna fantan jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ ko Mali ɲɔgɔnna fantan jamana tɛ yen Burkina ɲɔgɔnna sɛgɛnbaatɔ jamana tɛ yen olu saba ka fara ɲɔgɔn kan aw magobatigiw aw diɲɛ senkolaw su ni tile aw bɛ wuli ka jɔ la o fantan jamanaw nɔfɛ Falaye olu ye fantan ye tuguni. Nin kuma nin bɛ ne kun ni n kan cɛ kuma caman n t'a dɔn n b'a fɔ maa min ye quoi. Faransi tile fila in na ale tun ye bagabagali de ta ka ɲɛsin Mali ma Falaye. Bagabagali bɛ tali kɛ mun na k'u ka maa min minɛna an fɛ yan utukalo tile 14 balakacu min kun kan ka sigi sen kan ni maa kelen minɛna la Faransi ko n'o cɛ ma bila ko da bɛ anw ye ko suna t'an ye k'an na ɲangini ta ka ɲɛsin an ma Falaye ko wa ko k'a bila nɔgɔnin fɛ. O la sa Faransi yɛrɛ a yɛrɛ ko sa ko ale ni anw bɛ bolo di ɲɔgɔn na min na Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛlɛli la Falaye k'ale b'o jɔ ne yɛlɛla yen de sa o. O mana tɛmɛ ka bɔ yen k'an ka maa minnu b'u fɛ yen n'olu ye sɔrɔdasiw ye k'olu ka segin ka na so n'o ye maa 2 ye. Ala barika la o ɲuman sera Bamako ka ban parce que a kun fɔra ko bi ka n'u sɔrɔ yen. An fana ka mɔgɔw m'a bila dagirinda la koyi. Olu ko ko kamalen yanni min minɛna Mali t'a bila bi a t'a bila sini. Ni Faransi bɛ se ka na k'a dɔn k'u ye maa ye an ye maa ye an k'an sigi an ka kuma o bɛ se ka ɲɛ nka u ka espion Mali t'a bila. O kɔfɛ Mali fana ko u ka lasigidenso m'an fɛ yan Faransi ka 5 bɛ yen k'u ka waa wɛrɛ. Espion don Falaye n'an kun y'u sɔrɔ an kun b'u minɛ yɛrɛ. Nka Ala de fara l'u kan u bolila ka taa don ambassade kɔnɔ n'o u ni yanni bɛɛ tun bɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ ACI kɔnɔna na o. K'u ka taa u ka Bamako bila Falaye min ye Mali ye bila ko tɛ anw y'a yira maaw la diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Faransi ale tɛ se ka kibaruya di maa ma Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. Sabula Faransi yɛrɛ de ye Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw kɔkɔrɔdonbaa ye. Fanga dafiri k'o kɛ farafinna jɔnyawalew k'olu sinsin ka don janfaw na ani ka espionyaw kɛ ale de y'o kɛ. Mali o de la an y'an ta ka taa da bɔgɔ jeninen ka Falaye k'a yira k'a fɔ ko Faransi an ye plainte kɛ ale yɛrɛ contre la Nations Unies na. O Faransi kelen ale ma se ka foyi bɔ ka foyi ɲɛfɔ anw ɲɛna k'olu bɛ anw dɛmɛ kunnafoni di ko sira la Falaye. Bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛlɛli la jamana min bɛ yen n'o bɛ se k'o baara kɛ o ye États-Unis ye. A minɛn b'ale de bolo a se bɛ ale de ye wa Falaye nanzaraw olu m'o dogo États-Unis m'o dogo. Kɔsa in na u nana kuma min na an fɛ yan u ka ciden minnu nana u ko an ma n'an n'u bɛ jɛ Falaye an k'a bila an kun na k'a fɔ terroriste ka wari fɛn fɛn bɛ yen olu b'a jɔ u bɛ kibaruya jɔnw d'an ma u b'an dɛmɛ kɛlɛ kɛcogo ɲuman na an ka sɔn an n'u ka jɛ Falaye. O États-Unis kelen o de bɛ Faransi dɛmɛ n'o tɛ Faransi yɛrɛ ka DGC fanga bɔgɔ ka dɔgɔ terrorisme baara la bi an ka jamanaw kɔnɔna na Falaye. Nka ka wuli ka jɔ kɛ ka maaw bila ɲɔgɔn na k'u kungari ɲɔgɔn na k'a kɛ u tɛ se ka sigi u tɛ jɔ ka n'u ka sɔrɔdasiw bolo bɔ baara la olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ olu nɔ na o ye Faransi bɛ so o de la. K'a ɲagami u bɛ so la wa o yɛrɛ ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna bi n'a kɛra premier ministre Lecornu Sébastien ale ye nin kuma in fɔ koyi k'olu de taar'u ka sɔrɔdasiw bila anw ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ la. Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ hali Centrafrique bɛ a la ka basigibaliya k'o ɲɔ ɲɛ maaw ka se ka maaw n'u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen halaki wa min ye bi Mali de ko min ye nin waleya in ye k'a fɔ ko olu na anw bɛ jɛ ka baara kɛ Bamanciwale la e bɛ fɛ ka maa min ka jamana dafiri Falaye e bɛ Bamanciwale kabaw kɔkɔrɔ ladonni na e ni jamana min mɔgɔ tɛ se ka bɛn e n'o bɛ se ka jɛ cogo di tuguni
maaw yɛrɛ k'o daw yen kɔrɔ sa n'o ye tiɲɛ ye e n'o bɛ jɛ cogo di ka bamancɛ wale kɛbaaw kɛlɛ k'e bɛ kibaruya d'o ma kibaruya t'e yɛrɛ bolo farafinna bɛɛ jamana min bɛ se ka kibaruya di bi terroriste ka fala ye a fɔ Maroc n'olu ye min fɔ o de ye wulibali ye donc bi waleya min filɛ senna nin ye an bɛ se k'a fɔ nin kɔni nin tɛ koba ye an k'an cɛsiri k'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'an bɔra Faransi ni Mali la an bɛna Kucala fala ye an ka kibaruya sɔrɔlenw na nin y'a dɔgɔkun kelen ye muso 12 ko bamancɛ wale kɛbaaw y'olu ta Kucalakaw fɛ yen caw Kucala masuruna dugu dɔ la ka taa bin olu ka fala ye o sen fɛ muso kelen maa minnu ye kunnafoni ci an ma u y'a jira ko muso kelen o nin tora waleya in sen fɛ bi an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Kucala kelen in fana na fala ye ko kamalen dɔ bɛ yen a ta ko 12 Kucala sugu la a tɛ taa foyi san ni ire tɛ wa a bɛ min san sɛnɛkɛla tɛ se k'a san dɛ dugudenw de sɔminna a ma sa nin cɛ in tɛ dɔwɛrɛ san ire kɔ ja dugudenw sɔminnen don cogo min wolomasiri tabaw fana sɔminnen don cogoya kelen de la fala ye tɛgɛ kɛra kamalen ka telefɔni min bɔra a kun a ka taa ni 120 ni 10 ye a yɛrɛ ye jɔnkala fɔ k'ale ni sini de bɛ baara kɛ a b'an ka wolomasiri tabaw bolo yen a na t'i ɲɛfɔ sabula ire in ale de bɛ kɛ dugu jukɔrɔ mugu fana ye i m'a ye anw b'a la ko angɛrɛ ale bɛ ka taa gɛrɛgɛrɛ dilan ka na anw kama ale bɛna an ka ire ta ka to kɛ gɛrɛgɛrɛ ka da anw ma donc an bɛ Kucalakaw fo k'aw basigi n'o ko kɛcogo ɲuman na k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri halisa u b'o la fala ye kunungo an ka wolomasiri tabaw u ni bamancɛ wale kɛbaaw karela ɲɔgɔn na tuguni Soribugu ani Nɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ Soribugu na a lamini ni Nɛgɛla lamini ko kungokolo fandanbada min bɛ Soribugu ni Nɛgɛla cɛ k'u ka taa wuli ka bɔ yen kungokolo min bɛ yen ko n'o bɔra sa ko bamancɛ wale kɛbaaw k'u dogo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ye n'an bɔr'o la fala ye an bɛna min ye Baro kɛlɛtigi min ye général de division Umaru Baro Jara armée ale ka ɲɛmaaba a ye kunnafoni di ko k'a fɔ maliyɛn cɛman n'a musoman ye ko nin waati in na ko bamancɛ wale kɛbaaw ka wulikajɔ n'a ta bɛɛ u kɛlen don ka nikura min fiyɛ u yɛrɛ la ko n'o ta bɛɛ olu armée fana jɔlen don u kɛlɛkɛsen kan k'u kɔnɔ wulikajɔ bɛ senna ka se ka basigi ni lafiya la na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Baro kɛlɛtigi ko o wulikajɔw sen fɛ wulikajɔ belebeleba minnu pankuru ale ni dugumacɛw maaw lakanani hukumu kɔnɔna na u ye baara min kɛ nin kalo in tile 18 o ye kibaruya sanumanw sɔrɔlen ka bɔ Modibo Kone n'a ka cɛdenw yɔrɔ u ye wulikajɔ kɛ sa hélicoptère la fala ye ka taa yɔrɔ belebeleba dɔ ka t'o dasi a fɔ min ma sa ko Kunjoli Mawude ale bɛ Moti marabolo la wulikajɔ in sen fɛ bamancɛ wale kɛbaa camanba de o ni tora a la min ye minɛnw caman ye kɛlɛkɛminɛnw olu tun b'u bolo ale ni u ka baarakɛminɛnw armée y'a bɛɛ lajɛlen ni u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔɔni u ka degelikɛyɔrɔ dɔ fana tun bɛ yen o dugu kelen kɔnɔna na n'o ye Konjoli Mawude ye u y'o bɛɛ lajɛlen fana don ɲɔgɔn na Baro kɛlɛtigi ko kunungo fana min ye nin kalo in tile 19 ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ u ni pankurutigiw yaasa ka se ka maaw olu bolominɛw lakana cogo min na ani bamancɛ wale kɛbaaw dogo yɔrɔ min bɛ kilomɛtiri 35 min ye Kɛɲɛka ni Worodugu ni ɲɔgɔn cɛ Murujakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara marabolo la bamancɛ wale kɛbaa caman u y'olu fana bɔnɛ u ni la yen yɔrɔ in na fala ye u ka bololaminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ka marifa dogo yɔrɔw k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni minnu bɛ taa jan da maaw ɲɛ ani minnu bɛ dugujukɔrɔmugu dilan minɛn fɛn fɛn b'u bolo armée k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ cɛncɛnmugu ni bugurimugu ye nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye Baro kɛlɛtigi ko y'a to fana min ye u ka yɔrɔ caman bɛ yen u ɲɛ dara olu kan u bɛ minɛnw dilan yɔrɔ minnu na ani kɔsa in na bingali minnu kɛra Kayi sira kan maa minnu y'o kɛ ko u y'olu caman fana bɔ baara la nin ko in sen fɛ nin wulikajɔ minnu kɛra armée Baro kɛlɛtigi ko foyi tɛna n'ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bali yaasa Kayi sira a bɛ se ka sanuya cogo min wa ko nin se minnu sɔrɔlen filɛ o bɛ wolomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka timinandiya wulikajɔ ani baara kɛcogo ɲuman k'o kofɔ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu t'a fɛ daga sunɔgɔ ka nɔgɔya an bolo maa minnu b'a fɛ se ka an sɛgɛn ka an ka jamanadenw k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna armée wulilen jɔlen sɔrɔ u ɲɛ yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na k'u ka baaraw kɛ bin min n'o fara u kana se k'o sɔrɔ min ye chef d'état-major n'o ye Baro kɛlɛtigi ye k'a b'an bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ wolomasiri tabaw ka baara ka taa bamancɛ wale kɛbaaw ɲini u dagayɔrɔw la k'o bɛ to senna su ani tile Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ
n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se fala ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum
aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da alayi an bɛ taa kuluba kunungo min ye conseil des ministres ye juma septembre kalo tile 19 ale y'a ka laadala ɲɔgɔn yew kɛ a ma se ka kɛ tarata tɛmɛnen araba tɛmɛnen a ma se ka kɛ o la sa kunun ko ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ général Asimi bolo ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu taara min ye ministre ka baara kɛlen n'u ka baara bolo dalen olu fana ɲɛfɔra ministre min bɛ sa na ale bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna ale ye sarakisɛ dɔ ta sa sarakisɛ min bɛna na ni yɛlɛma don permis ko la n'o ye sanu ɲinini ni dugu jukɔrɔfɛnw ɲinini a tako filanan a yira sa k'a fɔ ko min ye sanubɔ jɛkulu dɔ tun bɛ an fɛ yan Orescam Gold Mali SARL olu tun ye yamaruya sɔrɔ sa ka sanu yɛrɛ ni dugu jukɔrɔfɛnw k'olu bɔli kɛ tako filanan hukumu kɔnɔna na yɔrɔ min kun dir'olu olu ma sa o tun ye mètre carré 16 buruburu 8 ye ka se k'o d'olu ma san 2015 kɔnɔna na jɛkulu min fana bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko société Minex SARL ale fana kun ye dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Makunkekaw fɛ yen Keɲeba marabolo la permis minnu filɛ nin sa fala ye Orescam SARL ta n'o kun sigira sen kan san 2002 ka taa se Wani Oil SARL fana ma olu fana kun ye o permis ɲɔgɔnna fana sɔrɔ ka se ka baara kɛ dugu jukɔrɔ nafa bɛ se ka bɔ cogo min kɛnɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o ye mètre carré 42 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kanjolekaw fɛ yen ka tulu ka kɔrɔnfɛn fan fɛ Keɲeba mara la o Orescam dɔ dira ale ma ye san 2022 nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dilen kɔfɛ fala ni baarakɛyɔrɔ fila in ma a yira k'a fɔ ko min ye falen kun kan ka don ko la tuguni i b'a dɔn k'a fɔ anw ye sariya kuraw ta yaasa ka se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka bɛn ni an ka code minier kura o taacogow ye o la sa yɛlɛma o kɔni donna baara la décret min tara sa u bɛna kurakurayali kɛ nin y'a siɲɛ filanan ye min Orescam ye sa ale ka se ka fɛn sɔrɔ min ye décret filanan min bɛ yen n'o taara o bɛ tali kɛ sa avenant na n'o ye farankankura ye ka ɲɛsin bɛnkan ma bɛnkan min kun sigira sen kan mars kalo tile 2 san 2017 Mali gouvernement ale ni société Fekola SA ni ɲɔgɔn cɛ o tun bɛ tali kɛ sanu ale bɔli ko la Medinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲeba marabolo fana y'o ye tuguni Kayi ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o ko ni an ka sɛbɛnkuraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min sɔrɔ min bɛ ka kɛ nin waati na Mali ka hakɛ ani société ka hakɛ bɛ se ka da kɛɲɛ u y'a fɔ sa ko k'a ko kurakuraya yaasa ka se ka sigili sɛbɛn k'olu falen o hukumu kɔnɔna na sa sigili sɛbɛn falen ni ko bɛna na min ye o ye Fekola SA ale kun ye tako sabanan min fɔ sa k'a fɔ ko ka farankankura k'a ye n'o ye mɔnɔbɔliko kura ye o bɛna yɛlɛma sabula bɛnkan kun kɛr'o la san 2017 san sariya kura min talen filɛ nin ye o b'a to sa u ka farankankura in n'o y'u ka sigili sɛbɛn min kun dir'u ma mars kalo tile 2 san 2017 k'a lajɛ sa ka o kɔnɔnaw yɛlɛma ka taa sira dɔw fɛ yɛlɛma bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ o ye dugu jukɔrɔfɛn yɛrɛ min bɛ sɔrɔ k'a lajɛ k'a jateminɛ kosɛbɛ minnu bɛ se ka bayɛlɛma ani minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ min ye sɔrɔ ye Mali ani ka kɛ an ka sariya kuraw sigilen sen kan sa ani impôt kow k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la kura ye Mali yɛrɛ fana sa ale ka code min bɛ yen o kɔnɔna na fɔra ko ka dugudenw olu minnu ye dugutigiw ye olu niyɔrɔ kana dɔgɔya ko in na dɔ ka fara gouvernement fana ka sɔrɔta kan min ye a jɔyɔrɔ fana ka bonya sanutigiw olu ka baara hukumu kɔnɔna na o ka se ka sigi sen kan Fekola ale sɔnna o ma fala ye sariya kura in dilanna ka di olu ma o la ministre min bɛ halisa dugu jukɔrɔ nafako kunna décret sabanan min tun bɛ a bolo sa o bɛ tali kɛ sigili la sigili min bɛna kɛ sanu bɔli ale ni lithium bɔli ye an ka jamana kɔnɔ ani dugu jukɔrɔ nafaw lithium Mali SA ale de kɔni yamaruya kun dira ale ma sa min ye Torokotokaw fɛ yen Buguni mara la ale ka se ka o baara kɛ o baara in sigira sen kan o kalifara ale la ale ka se k'o kɛ min ye décret wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o bɛ tali kɛ min ye lithium ale bɔli la an ka jamana kɔnɔ hali bi ka se ka ɲinini fana kɛ k'o sigi sen kan n'o ye permis d'exploitation ye o baaraw ko o fana la Semos SA ale bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o baara in na sa n'o ye ka sanu k'ale ɲinini kɛ ka tila k'a bɔ sajolakaw olu fɛ yen Kayi marabolo la o dira ale ma min ye décret wɛrɛ fana bɛ yen tuguni min bɛ tali kɛ sigili sɛbɛnna ale ni sanu ni dugujukɔrɔfɛnw ɲinini na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka sigi sen kan sa n'o o ye lithium min bɛ Bugunikaw fɛ yen ye o laɲinini hukumu kɔnɔna na sa Fabulakaw fɛ yen
Buguni marabolo la Buguni région yɛrɛ kɔnɔna na k'o fana sɛbɛnw olu fana dira o décret fana sigira sen kan décret wɛrɛ min fana sigira sen kan o bɛ tali kɛ sa bɛnkan na bɛnkan min bɛna tɛmɛ Mali gouvernement ale bɛna yamaruya di société min bɛ n'o ye Somisi SA ye ale fana ka se ka baaraw kɛ n'o ye dugujukɔrɔ nafa bɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu Siyamakaw fɛ yen Kajolo Sikaso ale marabolo kɔnɔna na nin yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye o ye k'a fɔ sa min ye sanu yɛrɛ yɛlɛmaba minnu kɛra la sa Mali n'u kun ye bɛnkan minnu kɛ a ka se ka ye bɛnkanw u bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ da kelen fɛ o la sa min ye société min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Leo Lithium Ltd ale ni French Limited ka taa fara international ko ka sa ale ni Mali Lithium BV ani Lithium di Mali fala ye olu ka bɛnkan sɛbɛn o sigira sen kan septembre kalo tile 12 san 2024 maa min bɛ sa n'o olu ye société n'o ye Ali de Goldo ani ni Semos SA ye olu ka bɛnkan sɛbɛn fana sigira sen kan septembre kalo tile 12 san 2024 minnu ye futur mineral cordal ye ale ni olu fana ka baaraw sigira sen kan min ye novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 maa minnu bɛ sa n'olu ye Siyamakaw ye n'o ye sanu ɲininaw ye Siyamakaw fɛ olu ka papier tɛgɛnɔ bilara novembre kalo tile 15 san 2024 nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa yaasa nin sanubɔyɔrɔ ninnu fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen n'u bɛna u yamaruyaw ka baara kɛ Mali gouvernement a k'u yamaruya yaasa u ka se ka baara kɛ bɛnkan ka kɛ filinga kɔnɔ ye baara la tuguni u ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi ni basigi ale kɔnɔna na minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna ale ye o de ɲɛfɔ kunungo conseil de ministre kɛnɛ kan min ye minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale ni décentralisation a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata sɛbɛnw ye o la kurakurali bɛ kɛ san o san n'an b'a fɔ ma ko révision annuelle de lycée san 2025 ta ale ye ɲɛfɔli kɛ o la a ko min ye lycée n'o ye kalata lycée kurakurali san 2020 kɔnɔna na k'a baaraw kan ka daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa ban décembre kalo tile 31 baara in kan ka kɛ commune 815 o de kɔnɔna na arrondissement 7 min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu bɛ a la an ka lasigidenso 48 baara in bɛna kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maa tɔgɔ kɔni bɛ lisi kan ne b'a fɛ k'i sigiyɔrɔ bila i ye sigiyɔrɔ falen i ye dugu falen i ye kin falen fala i bɛ wuli ka taa k'a daminɛ octobre kalo nata tile fɔlɔ ka taa i bugunatigɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ i ka sigiyɔrɔ ye yaasa i bɛ se ka kala ta ye cogo min na nin baara in ye san o san ye élection bɛ yen o élection tɛ yen o sariyakisɛw kɛlen don k'o yamaruyaw ka se ka kɛ a kɛkun ye sa fasoden minnu b'a fɛ ka taa kalata la olu tɔgɔ ka ye fichier électoral ye o kɔnɔna na ani yɛlɛma minnu bɛ don ka ko la nka min ye sɛbɛn ninnu ye baara bɛ kɛ min ka san o san o ye baara mun kɛra salon ko n'o o ye liste administrative ye commission administrative maa minnu b'a baara kɛ togodaw la olu ye min kɛ fichier baarakɛyɔrɔ la olu bɛ baara k'o ka san kura ta nata in o fana bɛ labɛn o la sa k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa se octobre kalo tile 31 ma o baara kunfɔlɔ bɛ se ka kɛ maa minnu b'a fɛ ka y'a ko la sa olu bɛ se ka o sen don o ko la fala ye min ye opération de liste yɛrɛ ye san 2025 ta o kɔni bɛna kɛ ni jaabiw ye jaabi minnu sɔrɔla salon ko i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de l'administration territoriale ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nka min ye SG ye sɛbɛnw bɛ bɔ ale de fɛ yen han awɔ parce que yɛlɛma donna sɛbɛn na o Musa ni ta ye kɔmɔ ye n'a fɔra ko kɔmɔ bɔra Musa ni k'i dogo SG de ye élection labɛnyɔrɔ ye administration territoriale ko marabolo b'ale bolo donc n'ale baara kɛ on s'en donne à l'âge ale de b'a tɔ bɛɛ kɛ sa parce que ale de bɛ fichier baaraw kɛ fichier kuturuba yɛrɛ baara kɛyɔrɔ bɛɛ donnen don SG kɔnɔna na sisan parce que fɔlɔ dɔ de tun bɛ yen ko délégation générale aux élections olu ka baara tun ye fichier dɔrɔn de maa minnu sara o maa minnu yɛlɛmana o minnu tɛ yen o olu de b'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ka sɔrɔ ka liste kura sigi minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ko kunna a ko k'u bɛ min sigi san o san n'a bɛ fɔ o ma ko kan vacances citoyennes o ta ko sen ta sa ko o bɛna taa kɛ Joyila ale ni Fanakaw olu fɛ yen denmisɛnnin 300 o de bɛna wuli ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ kɔnɔna na min ye kan ye sa ka taa o baara kɛ hukumu in kɔnɔna na ɲinan ta ko fasoden ɲumanya waleyaw a bɛna tali kɛ o la ni jamana kanu ni bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na bɛɛ lɔ di ɲɔgɔn ma min ye baro sigiw ye o bɛna taa ye a ko la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kan ani an bɛ se ka sigiw diya ɲɔgɔn bolo cogo min fasoden ɲumanya walew ko minnu bɛ yen bi n'olu bɛ dɔrɔgu taw ni kow la olu bɛ se ka bali cogo min faso jɔli ani ka yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu ye yɔrɔ faso yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw ye
ani maa o jogo yɔrɔ ni farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tiɲɛna u bɛ t'olu la kurakuraya marabolo ninnu kɔnɔna na n'o ye Fana ni Joyila ye baara dɔw bɛ tali kɛ fana min ye yɔrɔw olu furanni na su ani tile maaw mago bɛ jɔ yɔrɔ min na ka t'olu furan ka ɲɛ maaw bɛ bisimila yɔrɔ min na k'olu fana bɛɛ lajɛlen baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko o bɛna na ye a la ka yaala ka taa min ye an ka yɔrɔ kɔrɔw ka t'olu lajɛ Buguni ni Joyila ni Fanakaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛna k'a la vacances citoyennes ko ale kɔni ye ministère so ka baara belebeleba ye min bɛ sifinw caman fara ɲɔgɔn kan san o san hakilina min bɛ bi bi in na n'o ye Malikurako hakilina ye k'o don hakiliw la baaraw ka se ka kɛ o la yanni kalan ta ale waati cɛ ministiri ko sa ko nin baara nin kɔni bɛna kɛ zen in ta a bɛna taa kɛ Joyila ale ni Fana o marabolo kɔnɔna na ministiri min bɛ dugukolo ko ani maaninfinw ka ko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye dɔgɔfiyɛba min bɛ sigi san o san sojɔlaw tɔgɔla dɔgɔfiyɛ n'o ye salon de l'habitat ye k'a ta ko 8 na o bɛna kɛ a bɛ kɛ sa min ye octobre kalo tile 9 ka taa bila tile 11 na baara bɛna kɛ Bamako k'i fasaja kaki ka se ka so sɔrɔ waati gɛlɛmanw kɔnɔna na babu bɛna tali kɛ o la min ye salon de l'habitat ye ale ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛnɛ min b'a to sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sojɔko hukumu kɔnɔna na cɛncɛn feerela bɛlɛ feerela bɛnintigi sojɔla architecte géomètre u ma anw kɔnkisɛriw fɔ dɛ fala ye on s'entend non monsieur le ministre an tɔgɔ k'a la dɛ hali u kan ka maire k'a la o ko o baara olu bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ fala ye tile 3 ɲɛŋwɛn degun minnu bɛ k'olu fɔ baara ninnu senfɛ sa ko maa ma falo min na ka na ɲɛfɔli kɛ soko taabolo la nin waati na kuma tɛ bi titre foncier ko kuma min bɛ senna k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye barosugiw fana kɛrɛfɛ sa min ye sojɔlaw ye architecte ale ni maa minnu bɛ baara kɛ n'o ye ingénieur ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna musaka bɔlaw fana olu fana bɛ wele ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara ninnu kɛnɛ kan min ye fɛɛrɛ kɛnɛ in sigilen filɛ nin ye k'a b'a to sa laɲiniba minnu bɛ yen ni yɛlɛma minnu kɛra gouvernement ale ni baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ dugukolo ko la bi an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ɲinan ta ye hukumu kɔnɔna na sa ko baara bɛna tali kɛ o la ministre min bɛ kɛnɛya an ka jamana kɔnɔ n'o ye médecin colonel major a kɛra colonel major ye han fala ye zute ninnu nkalon don nin waati n ko ni 22 sera kabanko bɛ lajɛ de fala ye o la Asaba Jalo an b'a fɔ ma ko félicitations parce que sabula a ka jala dɔ farala a kan kɛnɛya ko ta na sira fɛ a ko bana min bɛ yen n'o ye dengue ye sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn in ko dɔ farala hakɛ kan dɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan président ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an kɛnɛma to yaasa jamana bɛ se ka baara k'ale la cogo min na Bamako septembre kalo tile 19 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Falai am taa Burkina kaw fɛ yen sariya sɛbɛn b'a to sa ISC a bɛ se k'i tɔgɔla wasabulon sigi cogo min jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamana saba ninnu olu wasabulon ɲɛmaw o tun bɛ lajɛla Burkina kaw fɛ baara kun cɛlen min ye capitaine Ibrahim Traoré ale y'u bisimila kununko juma min ye Burkina kaw ka jamanakuntigi ale sigiyɔrɔ la maa min tun bɛ kɛnɛ kan sa n'o o taara n'o u ye président fɛ yen o ye dɔnnifa Ousmane Buguma ye ni ale ye Burkina kaw ka farancɛla wasabulon o ɲɛmaa ye kɛnɛ kan sa Wagadugukaw fɛ yen baara minnu kɛra sa maa ma falenw fɛ sa ka se k'a jira sa ka fɔ sariya ko hukumu kɔnɔna na min ye ISC ale wasabulon n'o bɛna sigi sen kan a kan ka taa cogo min o ɲɛbila sariya sɛbɛnw y'olu dilan pewu k'o di capitaine Ibrahim Traoré ma k'a k'a lase jamanakuntigi tɔw ma min ye baara ye sa an kɔni tilara an y'an ka baara kɛ an nana bi kana fɔ capitaine ɲɛna sɛbɛn minnu bɛ se k'a to an ka sigi sen kan sariya ko ta na sariya ɲɛkɔrɔla la sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se k'a to maa ma falenw fana bɛ se ka yamaruya ka don an ka baaraw kɔnɔna na ani an yɛrɛ ka se ka baara kɛ teliyala sa ka se ka min ye ISC ka wasabulon sigi ko o de filɛ nin ye nin kuma in lakarila maa min fɛ sa o ye Burkinakaw ka wasabulon ɲɛmaa n'o ye Ousmane Buguma ye ale kɔni y'a jira sa ka fɔ ko min ye tulo kunnandi ko kuyara in k'a bɛnn'o kɔnɔ n'o ye capitaine ye a y'a f'u ɲɛna fana ko ni Ala sɔnn'a ma a tɔɲɔgɔn tɔw n'o o ye Mali Burkina ni Niger ɲɛmaaw ye k'u bɛɛ lajɛlen na sɛbɛn sɔrɔ k'a fɔ min ye nin jɛkulu saba in ye sa
a ɲɛmaw kɔni u y'a yira sa ka fɔ ko fɛɛrɛ kan ka sigi sen kan yaasa nin ko in kan ka se ka teliya cogo min na ko bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina Faso kaw ka jamanakuntigi ka kunnafoni yɔrɔ nin y'olu ka sɛbɛn ye Falaye. Falaye dugu wuli bɛ Algérie. Algérie maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Abdelkader Ad n'u b'a wele ko Nasser El Djinn ni u kun ye ale gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la mɛ kalo tɛmɛnen u ka service de renseignement n'u ka gundokow bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba ko a bɛ k'i kunda Espagne ka Falaye maa kofɔlen k'a bolila de koyi wa k'a kɛlen don dugukolo yɛrɛ bi Algérie fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kun bilala nin cɛ in la kɔlɔsili la maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni kun bilalen don sɔrɔdasiw ka kow kunna ye sɛgɛsɛgɛli ko tun bɛ maa minnu bolo k'u ye dugu bɛɛ lajɛlen Algérie donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen sɔgɔ kulaki k'u sigi ɲinini de bɛ ka kɛ sa ani mɔmɔni fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maa kofɔlen ye Falaye k'a ye kaso dakari ka bɔ han ahɔ juma tɛmɛnen n'o ye kunungo ye ko Algérie kɔni kalara kosɛbɛ misiri tɛ misiri ye batoyɔrɔ tɛ batoyɔrɔ ye womisɛn tɛ womisɛn ye ni maaw tun tɛ ka munumunu yɔrɔ min na ka taa ɲinini kɛ maaw nana ɲininkali kɛ ko mun de bɛ yen ko Général Abdelkader Ad ni ale dɔnnen don Nasser El Djinn na n'o ale y'u ka service de renseignement ɲɛmaa kɔrɔ ye n'a kun minɛna mɛ kalo tɛmɛnen k'a bila ka taa kaso la Falaye a ɲaninen a n'a sɛgɛnnen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuma min u y'a bɔ sa ka taa bila so dɔ kɔnɔ ko k'a lakɔlɔsi ko o de filɛ ka o so in dɛ k'a y'o de dakari service de renseignement maaw ɲinangolobaatɔ ko ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye Général Nasser El Djinn a bɛ ka ɲini bi Algérie fan bɛɛ lajɛlen fɛ service u ye dugu bɛɛ lajɛlen dugu kɛɲɛkɛdaw bɛɛ lajɛlen suwa ba siraw k'olu bɛɛ lajɛlen suwa ka sira bɛɛ lajɛlen lajɛ sa n'o y'a sɔrɔ maa kofɔlen tɛ yɔrɔ min yɔrɔ tɛ yɔrɔ la bi Algérie yɛrɛ dugu kɔnɔna na duba tɛ duba la soba tɛ soba la yɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen k'u y'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ su ko ni dugusajɛ tɛ fo dɔw b'a la ka juma seli maa in ɲinini ko a tɛ ka batara ɲini dɛ sabula maa min don maa nin tɛ Algérie san 15 o gundo bɛɛ lajɛlen bɛ kamalen kelen min kɔnɔ k'o de filɛ nin ka duuru don fiɲɛ na kibaruyaw y'a jira ka safusa k'a kɔni bɛ k'i kunda Espagne kan sabula a kun bɛ Espagne de Falaye a bɔra yen de sa ka na i yɛrɛ sɔrɔ Algérie maa min don jalasigiba don wa min ye Algérie yɛrɛ jalasigibaw caman ye nin waati na k'u kɛlen don ka dubaw jɔ u yɛrɛ ye Espagne kaw fɛ yen sabula ko Faransi ninnu olu ka lɛrɛkotigɛw kumaw ka ca wa ni Algérie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo musaka minnu n'u y'olu ndaraki u taara sobaw jɔ u yɛrɛ ye nin waati na min ye Algérie ɲɛmaabaw u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka taa dubaw ni kɛnɛbaw jɔ u yɛrɛ ye Espagne kaw fɛ yen maa min filɛ nin ye ni ale bolila Falaye n'o o ye Nasser El Djinn ye ko n'a tɔgɔ yɛrɛ ye Abdelkader Had ye ko maa min don a kɛra général ye a ma mɛn koyi nin y'a san 4 ye k'a kun taalen don tunga la de a tun bɛ Espagne a seginna ka na sabula a kun bɔra Algérie san 2018 sabula o waati y'a sɔrɔ maa min tun bɛ fanga la ye n'o ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye Ahmed Gaïd Salah ye ale tun bɛ ka maaw ɲini maa ma kɔni bɛ yen ni kasa b'i la k'a fɔ k'i bɛ sɔn ka muruti boloda k'a tun bɛ olu caman minɛ k'olu bɔ baara la pewu service de renseignement o ɲɛmaaya o tun bɛ o bolo wa ale tun bɛ ko caman lakɔlɔsi o de senfɛ sa min ye Nasser ye ale ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye kɔfɛ sa a seginnen ka na a nana sa u nana lajɛ k'a lajɛ ka jɔyɔrɔ d'a ma juin kalo tɛmɛnen san 2024 u y'a bila u ka service de renseignement yɛrɛ ɲɛmaaya la Falaye min ye jamana yɛrɛ ka kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na a ye baara kɛ o dugumana na fo sanfɛ bi na sa min ye kuma caman bɛ ka fɔ sabula maa kofɔlen sigana tun b'a yɛrɛ la koyi sabula ko k'a to dugumajɔyɔrɔ ninnu na Falaye n'Ala y'i ci ale de y'i minɛ sɛgɛsɛgɛli la wa a ye cili b'i fa o fɛn fɛn dogolen don i kɔnɔ i b'a bɛɛ fɔ walima a b'i ni tɔɔrɔ k'i degun k'o la sa maa caman y'a jira k'a fɔ ko a ye nin baara ninnu kɛ a mɛnna k'a daminɛ san 1992 ka na se san 1998 ma k'a ye nin baara kɛ Algérie yɔrɔw la yɔrɔ minnu na kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni i sɔrɔla i tɛ bɔ baara la i tɛ nin sɔrɔ yen waati min na Algérie ka silamɛ kɛlɛba in wulila Falaye o de senfɛ sa kamalen yɛrɛ nana dɔn kosɛbɛ k'a dɔn lakari k'a dɔn ɲɛmaabaw fɛ sa ko an tɛ nin kɛra an yɛrɛ la wa nin filɛ cogo min na nin y'an dɔ ye koyi wala k'a tun bɛ faali ka cali yɛlɛ wa maa min don n'a y'i sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli la ayi b'i ka du bɛ tɔgɔ fɔ ka i yɛrɛ kisili ɲɛɲini
wa kwa ye mangoya ni ko se maumai wa gundo nu femu ba bolo bi ko mamin tale flani ko aka ko manone General Elgin ko ode nganga ta yira sa aminalen kofe sabulo kele nga amine ka foko ayi waliya chejugu do ke uya yira sa ka foko uka seru dinan sema ngo modu fo falai ye minga chawla usegi to bode kila ale fa vekere uyo bede ka yere la saka ba de dasi ka nin toro ka soro ka ta bla so do kono ka kirib na ke dogo ko na ta na do nganga ta na isa ka ta yira maula ay duru do fiana falai ko nin kamale min bolen flene ka Algerie ko mani intere ko na koni nga boli koni kera chie ka foka masega soro ko ka foka tara Espagne yoromi ko Algerie fanga ko daba ko sunata ide sabula kwa timine afunune afujinine ani kiwara oni fon chama ne bole no nyanfa bi minye Algerie jamana kono kuna foni bama di folo jamana re nyama ofe aka bolli kola nga gafete bi Algerie kono nini kumante mi ngonna na kabini kunu kana se biso kama mani nazara la kaw minye ni seru na sema nyama bayin falai kuna aka bolli kera cheye ko Algerie be sengade wa mamindo nasra ka nazara jamana fana soro uye fenfe daka ni wati laba na no e ka ni toro ka bata no sebe yo ka tolo yira obina na kai atun kanye ye absaka magoto to mina ube politiki asile politiki dama sabula ayera yin todo nazara jamana bu so ma wala ma ko no gando lu bo kumbede na ko to bsa ko bsa gi soro akofe ngawe ko ni dongai ko bsa ka sigito ko wa fana so mi fana ba bolo ye kayo masaked lane ibita du kare fa ti dona yala nulu rema foko ni dona ete dona wa kwa kelema boli falai ego kasula de munu mi ga kolose tulu ta ka mai atita ka mato ni na ndo bo tigi faawo kuna ga ke ba benga yale ko ni ti wulu jona ga bo sunu kala nu yale u taraka dale to sala ni na ba be wa kelegu ni me dansi anga tlegara la sel mundura ma falai keta nerefe ni ala sonama sini ana nyuan sore nege kan tan ani segi ala ko faransi ala ka tle here ala ka so ngai 22 septembre ala ka timo ko yira ni islam bela jirena ni maldin bela jirena ala ka sini yira ana tap stand ni mami ma fe ka warichi kana malikono nogoya la telia la ani songo damatmeja tap stand ibe ale télécharger yasa ka ke duguta tono fly ibiga code promo ke fer ko ye o la minye euro wari duru obedima chili o chili tap stand ka wari chika na malikono sonoga la aya shifla ka galombanda